émission sans détour kamati mi jakal no kan ngal fonda la ka bona kelen le place de ngal mun kelen ko na fili wal ma mo be mun jabila wa se ko ngal ke anga solom do ka katasi anga la ko yolo anga lonyo katasi anga sigi re kenyo kan ngal mo na ke mo mbulo nda ko kelen do la de na sila ngal ke jebe ima go ngal la viro la ngal na sila da maro fa sa mun sa chama whatsapp ka facebook kan youtube ka katasa instagram ka konga yamva kolonjita jotigi teseka jotigi tibi ani senanga emission mande keneka no isande turi munun tala akila odo akumara tinka ayi fencha ma famia okuina benyini ngalite dore amina ankara mo nyini ngabi kanu yere be soro chugudi kanu yere mune folo amina ankara mo nyini ngola aga donya fanya no kulabi ankara mo kulugutu amila mebi iga donya fanya na kanuka abe soro chugo sugu jumena aywa mi foko sabe ko ya fo chuga mena odongo an kuma na tinka tinere mu ya yo nyefo timbi soro choda yo nyefo o to kana amba foko amour d'attachement ti donc ola ko an kuma kanuka kanu yere mu ani kanu bi soro chori ko to kana amba foko amour bienveillant bon maintenant na fara ko kanu en fait anga moya bi siri sentiment mununa ni obe moya ko chama dana tege o doye kanu yi o la kanu de ye o ka fin do ja iye walima ka ko do ja iye mo dola walima fin dola o jayen ko ke miria nyuma e kanyashi otigima walma kanyashi ofenima exemple la 600 mo bi se ka itemeto bi sodo jole ere ka yichola ni so yima bay ibi sole kala ni so inkadinesa donc adoula mo mtay soe otigi ko be jaye parce que aga so kain quoi voilà donc mais otigi ga jaye o dlone do muna le faire que ay so yumanjo donc ola et acti kanu kama quoi voilà donc kanu biteni ale lielendo toujours fin de la walma kodo de la bon ale ni tin danfara doyoye et puis ani jarabi fana tikelen ko sabe bon timbi se ka yelema ka ke jarabi kanu se ka yelema ka ke jarabi mais kanu nambo di kan ale bi gulon fin de la walma kodo de la donc il va faut 600 il se ka bolma fin do e mo do bolo 600 bolma fin be eja bolma fin be eja eta tigi do mene atigi do akarse ga moblin kainde vraiment donner era atigi e be ni sonja atigi koro parce que moblin nyuma ba bolo quoi voilà donc là 600 il va faut aller ka mobli ou le faire ko kade donc aller refana ko jare ye quoi voilà donc ola o chuga kel na 600 ni a mesa ko mo be mo kanu ibta soro 600 ibse ka tigi yele jole ka ye ko ni tigi ye chugo ye nja a me chana karsa ko kadne sadri yere ye chugo o walma ifini don chugo walma takama chugo walma kuma ke chugo donc ola iba foko a ko karsa vraiment a karsa ko kadinye bon oye kanu ye kasoro amake amasi jarabi niveau ma donc maintenant 600 mo be se ka ke 600 il va faut atigi be ere bula tigi bi kodon wala ma tigi e bula tigi bi se kodola bon kama e ba tigi kanu donc il va sur ça en fait ni il va faut balontano ni équipe ba la kaje donc e be équipe do laje bon il va sur ça o équipe kechuwe o équipe mo kamayo wala ma équipe yere ger kechuwa donc e ba foko ni équipe kade e bo ke supporter wala ma e be ger doy e ta sura bulu kechuwa wala ma a bidon chugo ona nyona donc e ba foko no ko Nigeria ko kade sadre o donc o ko janya inde amba fore ma ko kanu parce que o glone do fin do de la o glone do ko do de la donc atigi bi se fin do la wala ma atigi bi se ko do la o du fana kadi eye donc o la ba tigi kanu kama donc o la toujours en fait kanu ale mina ferelen do ko sebe bon o la parce que ale ye sentiment mu ale sentiment imbise ka nakataka il va faut sebi se ka fin do kanu chuga do kama ibta soro no chuga ta la toni e ka kanu bi ban voilà donc o la toujours
a kanu gulonnen don fɛn mun na ni o fɛn in bɔra yen dɔrɔn a caman na kanu yɛrɛ fana bi ban de quoi ya n'o y'a sɔrɔ sa ko kanu lelen don sisan fɛn ye cogo la bon i bɛ taa sɔrɔ sisan ni mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ dɔ kanu k'a fini jɔ cogo de ka di ye donc i bɛ taa sɔrɔ sisan n'a y'o bila pewu a dɔw la bɔ voilà e ka kanu bi ban. An karamɔgɔ sisan an ye faamuyali kɛ parce que n'a fɔra an ɲɛna ko kanu an b'a miiri cɛ ni muso ko kanu ye mais n nana ye sisan fɛn caman bɛ o ko in kɔnɔna na min tɛ cɛ ni muso ko ye hali bi an b'i lamɛn i ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna. Voilà a bɛ ten de parce que ne ye kanu fɔ généralement an fɛ yan kanu i m'a ye kanu tɔgɔ bɛ yen parce que a bɛ ko kanu tɔgɔ bɛ yen a bɛ dɔw b'a fɔ ko kani donc kanu seere kanu ɲɔgɔn kanu baɲuman donc o bɛɛ ye tɔgɔw ye an fɛ yan donc a dabɔlen don de ka mɔgɔya yɛrɛ ko ɲɔgɔn mɔgɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn ta ye ni ko minnu ye k'o kow yira quoi donc sentiment dɔ de kanu donc n y'a fɔ cogo min kanu kɔnɔ fɛrɛlen don kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn caman kan parce que toujours kanu bɛ se ka sinsin ni fɛn dɔ ye a bi wuli n'o fɛn kelen ye tuguni voilà donc i b'a sɔrɔ sisan ni mɔgɔw dɔ taara dɔ fɛ yen ka taa i b'a fɔ sisan so ka d'ale ale taara so ye dɔ ka da la donc ale tigi yɛrɛ ale bɛ se k'a laɲini ka to ka taa yɔrɔ la pour que ka so ye quoi n'a taara sɔrɔ ko so saraw bɛ so feere la a tɛ se yen tuguni voilà donc i b'a ye donc o la ale ka yɔrɔ kanu dulonnen don so in de la quoi donc komi so tɛ yen tuguni donc aw tɛ ɲɔgɔn ye sira la voilà donc wagati dɔ la an tun bɛ gɛrɛn sigi yɔrɔ dɔ la donc petinin dɔ tun bɛ sigɛrɛti de tun ka d'a ye denmisɛnnin don mais n'ale ye sigɛrɛti ye k'a ye mɔgɔ bɛ k'a sama k'a sisi fiyɛ a ti dan foyi sɔrɔ o la o de ka d'a ye quoi donc a tun bɛ to ka na anw kɛrɛfɛ donc an ka gɛrɛnali dɔw tun bɛ sigɛrɛti min o ja o de ka di petinin ye quoi donc maintenant an ka minnu bɛ sigɛrɛti min ka ca olu caman ye sigɛrɛti bila donc don dɔ an ye petinin ba ɲininka ko petinin tɛ ka an ka gɛrɛnaden n k'a tununa dɛ a ba ko an ye sigɛrɛti min dabila k'o de kama k'a tɛ ka se yen tuguni ko sigɛrɛti k'o de ka d'a ye quoi ko k'a bɛ mɔgɔw ye sigɛrɛti min na n'a ye a b'o megu ta ale ma dan foyi don o la a b'o ta k'a don a da la ou bien ka mun kɛ ale b'a fɛ k'a ɲɔgɔn kɛ quoi voilà donc k'o de kama k'a tɛ ka se an ka gɛrɛnda to ne ko n y'a faamu donc c'est pour dire que kanu bɛ gulon fɛn dɔ de la walima a bɛ gulon ko dɔ de la donc a sirilen don fɛn mun na n'o bɔra yen a dɔw la kanu bɛ ban a sirilen don ko mun na n'o ko bɔra yen a dɔw la kanu bɛ ban donc o la kanu ni tin ni bɛ se ka don ɲɔgɔn na a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na c'est à dire tin bɛ kɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kanu bɛ se ka kɛ yen fana bon kanu bɛ kɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kanu bɛ se ka ban ka tin to yen quoi voilà mais kanu yɛrɛ kɔni mun ye a n'a sirilen don mun na n bɔra k'o de fɔ tan. A bɔra sa k'an karamɔgɔ Kolokoto ka kumaw mɛn ne kɔni hakilina na aw bɛɛ kan ka faamuyali ta ni ko in na o tuma a k'an bɛn o la tuma wɛrɛ. émission sans détour kamati mi jakal no ka ningal fonda la ka bona kelengele placere ningal mun kelen ko ko na fili walma mo be mun jabila wa sego ningalu ke anga solom do ka katasi anga la ko lolo anga lonyo katasi anga sigi re kenyo kan ningali mana ke mo mbulo nda ko kelengele do la jere na afsira ningalu ke jebe ima go ningal la viro la ningal na sira da maro fa sa mun sa chama whatsapp ka facebook kan youtube ka katasa instagram ka Konga yam fe kolonjita jotigi teseka jotigi tubi